Foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la an minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'aw bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la kunungo alamisa novembre kalo tile 20 an ka jamana minisiri min ɲɛsinen don jako koɲɛw ni o ye ministre de l'industrie du commerce Musa Alassane Diallo u kɔni ye lasigiba dɔ kɔni kɛ min na u ye laɲiniba dɔ ta min na a gafew yɛrɛ bɛna bolonɔ bila ka sanga ni bi juma novembre kalo tile 21 ye o tɛ dɔwɛrɛ ye camion-citerne minnu kɔni bɛ taji la don an ka jamana kɔnɔna la u mɛnlenba o ka kɛ su kelen ani tile kelen walima heure 24 ye u kana tɛmɛ o kan dédouanement kɛyɔrɔ o la walasa u bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka an ka jamana kɔnɔna ka tajiku ka se ka nɔgɔya don a sɔrɔli cogoyaw la. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ an bɛ taa an songokaw olu fɛ yen ni nɔ a bɛ taa denbaya 100 bɔɲanko la minnu kɔni ye u sigiyɔrɔ bila ka asabu kɔni kɛ ni dekun ye olu ye dɛmɛw kɔni sɔrɔ ka bɔ min bɛ tali kɛ balofɛnw yɛrɛ kɔni na o dɔw la fɛn min tulu b'o la fo ka taa se malo o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu ma. Ale bi an songo marabolo kɔnɔna la an songo sous-préfet central ni o ye Jelimadi Sumano ye kunnafoniyaw carila ka sanga ni novembre kalo tile 18 ye ko dabama ka wele kɔni sera ale ma min yɛrɛ la kɛra ni bana kuntagala surun dɔ ye a kun nana furakɛli la Bamako an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ a la. Kalanko bina ku kan sariya okumu kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ sanfɛ kalanden minnu kɔni bɛ ka sariyaw kalan ni o kɔni ye futur magistrat ani futur greffier en chef ye o la INAFJ ni ale kɔni ye jɛkuluba ye ale ye ordinateur portable 234 bɔɲanko ani code juridique kɔni di ni écoleden kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛra kɛnɛ kan an ka jamana ministre ɲɛsinen don kiriko olu ma ale kun bɛ kɛnɛ kan min kɛra bonyaba ye kosɛbɛ. Kasangani domi taleno ko a koladoniya ko journée mondiale des toilettes ni o kɔni ɲɛkɛn olu tɔgɔla don ye min bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kasangani ɲinata okumu kɔnɔna ye Kulikoro marabolo kɔnɔna la u ye a la ɲɛnamaya kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɛra ni lajɛbaw sigilen ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ ni maaw ye fɛn min ka fɔ ɲɛgɛn koɲɛw a matarafa cogo la ka da ka dogoyɔrɔ bana caman o bɛ sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔna olu fɛ maaw bɛ se ka u yɛrɛ tanga cogo min ani ni a bila i bɛ se ka a furakɛ cogoya min na. Nyoro du Sahel ka olu fɛ yen nɔ o kɛlen kɔfɛ ka wagati jan kɛ ka sɔrɔ camion-citerne kɔni tɛ ka don u fɛ yen nɔ ni u kun bɛ ka taji sɔrɔli ko gɛlɛya cogoya min na ka sanga ni fɛn min ka dɔn ka fɔ kunna siningo ye a yirala ka fɔ ko citerne caman kɔni o donna fɛn min ye Nyoro mara o kɔnɔna la min yɛrɛ bɛna se ka sababu ye ka dugumaw lafiya taji sɔrɔko la. An bɛ to AES kunnafoniya olu kɔnɔna la Nigerkaw olu fɛ yen nɔ san o san olu kɔni bɛ lajɛba min sigi ko festival du rire min yɛrɛ kɔni kumakan tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nisɔndiya kɛ ni o ye yɛlɛ ye o kama ɲinan festival ba yɛrɛ kɔni bɛna n'u don ka sanga ni sibiri novembre kalo tile 22 ye Ɲamɛ palais de congrès o kɔnɔna la min yɛrɛ la ɲinata denfaya bɛɛ talen don ka a di Maroc roi yɛrɛ o kɔni ma. Kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ taa Benɛkaw olu fɛ yen nɔ Faransi jamana kɔni ye tanti 20 o kɔni di Benɛ finitigilakaw ma dɛmɛdi min kɔni dara Gabon ta kan min yɛrɛ la u ye vélo 5 ni o ye nɛgɛso 5 bɔɲanko ka o di Gabon jamana yɛrɛ fana ma u y'a yira ko laɲini min bɛ u la a kun ye ka banbagaci wale tigilamaw kɛlɛ ka bɔ ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ. Senegal jamana kɔnɔna la wagati damadama kɔni kɛra a kunnafoniyaw carila kunnafoni disiraw ani bɔlɔlɔsiraw fɛ ko fɛn min ye Senegal jamana ɲɛma Bassirou Diomaye Faye ani a ka ministre ɲɛma Ousmane Sonko ko furukufuruku kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ kɔni na wagati laban in na jamana ɲɛma Bassirou Diomaye Faye ale kɔni kumara min na a yira k'a fɔ je ne ferai jamais du mal à Sonko et il ne me fera jamais du mal min na a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna juguman ta cogoya si la ka Ousmane Sonko sɛgɛrɛ ko wa ko Sonko fana tɛna juguman ta k'ale sɛgɛrɛ nin kɔni bɛna kɛ sababu ye maaw yɛrɛ kɔni na tagafan dɔ kɔni don kunnafoniya minnu bɛ cari u ɲɔgɔn cɛ u ko ɲɛw la. Ka kunnafoni datugu an bɛ taa Cameroun ka olu fɛ yen nɔ Cameroun jamana ɲɛmasigi kalafiliw tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye fanga Sina Isa Tchéroma Bakari ale kɔni Aliciancom suganti k'o kɛ a ka porte-parole officielle ye min na Aliciancom yɛrɛ avocat ye a si bɛ san 80 bɔɲanko la ka sanga ni a sugantili ye a ka kuma fɔlɔ la a y'a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ la ko jamana ɲɛma 2 de kɔni bɛ Cameroun jamana o kɔnɔna la ko ka d'a kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛma de kɔni kan ka porte-parole kɔni o suganti nka
ka ko fɛn min fanga sina de kɔni a suganti min yɛrɛ kɔni tɛ jamana ɲɛmaa ye ko ale bɛ a yira a ka kuma kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaa kelen dɔrɔn de kɔni bɛ Cameroun wa o ye Isa Ciroma Bakari de kɔni ye ko ani jagoya fanga tigi kelen min yɛrɛ kɔni tɛ fɛ ka fanga bila a ye nin de fɔ a ka kuma daminɛw la. Amta Fransi jamana kɔnɔna la seko ni dɔnko bina kuka Aya Nakamurani ale artiste française ya sigiyɔrɔ bɛn no Fransi jamana kɔnɔna ma ale kɔni kɛra artiste féminine en solo mi sera ka exploit bakɛ a ɲɔgɔnna ma se ka min ɲɔgɔn caman kɔni kɛ ka da kan yirala ka fɔ mɛ kalo tile 29 tile 31 Aya Nakamura ale kɔni Fransi stade ba kɔni o fa wa min yɛrɛ fana kɔfɛ a yirala ka fɔ ko a lamɛnni do ka taga fɔ ma miliyari 7 bonya ko walima a ka ca ni o ye o bonya ko de kɔnɔna diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔnɔna a ye jɔnjɔnbaw yɛrɛ kɔni caman sɔrɔ hali ni a sɔrɔla a kɔni yirala ka fɔ a ka fɛn caman ye cogo ni ma caman ta tɛ kelen se ko in dɔn ko bina kun kan. Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dan sigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.